Ame juma la bi février kalo kile mugan ani kili samba filani mugan turu foli bi aw ye faw sikiro la ayo bisimila bi mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoni o kɛnɛ kan. Jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta a kɔni adamadenya dɛmɛw don ka taa sɔrɔsi laka minnu kɔni tora kɛlɛ daga la olu furumusow kɔni katika olu fɛ yen nɔ ka sanga ni sunkalo kɔni bisimilali okumu kɔnɔna ye dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ balofɛnw na ni o bɛ tali kɛ malo fo ka taa se saɲɔ tulu sukoro o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ma. Bi fintigilakaw musow kɔni ka dɛmɛ okumu kɔnɔna la an bɛ taa ɲorokaw olu fɛ yen nɔ ɲoro kan bɛ ni a bɛ fɔ ma kan Elhaji Umar Tal fɛn min ɲoro marabolo gouverneur ale kɔni adamadenya dɛmɛ don ka taa o muso filiyatɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu cɛ tora kɛlɛ daga la ka sanga ni arabadon tɛmɛnen ye février kalo tile 19 dɛmɛ minnu fana kɔni bɛ don sunkalo kɔni labɛnni okumu kɔnɔna la a bɛ tali kɛ balofɛnw yɛrɛ la tuguni i n'a fɔ malo sugoro ani tulu a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. An ka jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta ale kɔni an ka jamana chef d'état major kɔrɔ ni o ye General Mohamed Amaga Dolo a ye o bila ka taa Algérie jamana kɔnɔna la o ka taa kɛ an ka jamana ka lasigiden ye ni o ye Mali ka ambassadeur ye Algérie jamana kɔnɔna la ni kɔni kɛla ka sɔrɔ an ka jamana ani Algérie jamana kɔni cɛw tɛ ten kosɛbɛ nka o kɔni kɛli bɛ se k'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɔni o laɲini kɔni kɛ ni Algérie jamana ye walasa ka se ka jisuma kɔni kɛ furuku kɔni caman fura ye min bɛ an ka jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jamana brigade de stupéfiants ni minnu ka wulikajɔ kɔni bere no ɲɛnaminimafɛn olu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna la ka sanga n'u ka wulikajɔ ye min kɛla arabado février kalo tile 19 san 2025 daba naani o sugu kɔnɔna ni o bɛ an ka jamana faaba commune filalan o la u kɔni ye tigɛ kɔni kɛ produit pharmaceutique ni o bɛ tali kɛ furakisɛ olu kɔni na o tɔni 2 o ma kɛ a bannen a bɛ taa cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn kilo 15 bɔɲanko o la u ye tigɛ k'o fɛnɛ de la ko ni ye ni fɛn fila kɔni fara ɲɔgɔn kan a wari kasabi ni o ye a valeur ye o bɛ taa e jɔ fɔ sefa wari million 30 bɔɲanko o de la ka sanga ni an ka jamana brigade de stupéfiants kɔni ka wuli ka jɔ u ye tigɛ kɔni kɛ na ka kunnafoniya kɔni cari ka d'a ma bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ taa Segu région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu marabolo bɛ ko Kolonko a yirala k'a fɔ maa marifatigi bugunatigɛbagaw kɔni ye donso la k'a dɔ bɔnɛ ani na ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni a yirala k'a fɔ Barakabugu sira fara ni o kɔni bɛ fɛn min ye marakala Kolonko yɛrɛ kɔni marabolo sira o fɛ a yirala k'a fɔ arabado février kalo tile 19 cɛ marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni ye binganni wale ta ka ɲɛsin donso la k'a dɔ kɔni ma min kɛra sababu ye u ye cɛ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Bamakatola. Wagati laban ninnu kɔnɔna den fitinin tunu kɔni bɛ ka lawara kosɛbɛ an ka jamana lapitaniso olu kɔnɔna la ka sanga ni ɲɛfɔliw ye a yirala k'a fɔ février kalo tile 19 tɛmɛnen ye denmisɛnnin ka dɔ kɔni tununa ni o ye den fitinin dɔ yɛrɛ kɔni ye min ye simidennin dɔ ye o tununa fɛn min ka dɔ ka fɔ an ka jamana faaba lapitanisoba dɔw yɛrɛ kɔnɔna min kɔni kɛlen bɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ min na kuma kɔni kɛra kan walasa ka se ka a kun dɔn ani ka se ka u yɛrɛ tanga ma cogoya min na. Mali météo ma olu kɔni bɔla ka alerte kɔni di ka sanga ni ɲinan tile kɔni tagabolo olu ye cɛno an ye salongo sunkalo kɔni kɛ tile farima olu kɔrɔla la u ye a yira fana ko ɲina fana tile bɛna fariya i n'a fɔ salongo ta o cogoya kelen na ko o bɛ tali kɛ changement climatique yɛrɛ kɔnɔna ni u ye wagati yɛlɛmaw kɔni ye ko maaw ka u janto u yɛrɛ la ka d'a kan a kɔni mana kɛ togo togo a dekun tan tɛ wa a kɔlɔlɔ tan tɛ. An bɛ taa Senukaw olu kɔni fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa saba bɔɲanko minnu ka baara tɛ fosi ye binkanni walew yɛrɛ kɔni kɔ min yɛrɛ kɔni na Segu commissariat ni a commissaire principal ye Hamidu Jakite ale ni a ka adjoint kɔni wulikajɔ kɛ ka ni maa kofɔlen ninnu u bɛ k'u suruku bɛlɛn kabini wagati jan tɛmɛnenw kɔni na u kɔni sera ka tigɛ kɛ u la ni dɔgɔkun yɛrɛ o kɔnɔna la kuma min na tigɛ kɔni kɛra u la a yirala k'a fɔ ko ni maa saba fɔlɔ kɔni si bɛ san 40 bɔɲanko la nka maa tɔ fila olu si tɛ san 18 bɔɲanko bɔ u ka baara tɛ fosi ye ka maaw kɔni bolo fila minɛnw kɔni ntaraki u la wa o kɔfɛ ka binkanni wale ta ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma.
amina anga bi kunnafoniyaw kontiye culture domaine kɔnɔna la an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔ kɔni dusu man di u la ni tile filani na ka da kan an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔ b'a dɔn ni o ye le maestro Sulemani Sise dabama ka wele sera ale ma ka sanga ni arabadon ye k'a sɔrɔ sɔgɔmada fɛ ale kɔni tun ye conférence de presse dɔ kɔni kɛ conférence de presse min kɛnɛ kan a ye foli ta ka ɲɛsin FESPACO labɛnbagaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan u ye danaya ta ka da a kan a ka kɛ fɛn min ye long métrage ni o ye film fiction long métrage a ka kɛ o jury ka président ye ko o bonya min tara ka da kan k'a bɛ o foli kɔni kɛ o kɛla araba sɔgɔmada wagatiw fɛ kuma min na conférence de presse bana n'a kɔni taara a jabala la walasa ka se ka taa dumuni kɛ ka i fari kɔni lafiya dɔɔni daba ma ka wele sera ale ma o yɔrɔ de la an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la ka sanga ni a ka saya koɲɛw ye a baara ɲɔgɔn ni a jɛɲɔgɔn kɔni bɔra ka tasibila kɛ a ye min na u ye a tanu a ka baara kɛcogo ɲuman ani baara in kanu min tuma la ani a kuma kɛ ni jija min Sulemani Sise a taari da ka projet caman kɔni to a hakili la ka projet caman to a dusukun na i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na ko mɔgɔ bɛ saya ka i kɔnɔma to Sulemani Sise a k'i da saya ye an ka jamana ɲɛmaaw ye ɲinan san ta k'o tɔgɔ da seko ni dɔnko san o la min yɛrɛ kɔni an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kɔni na a kɔni su kunna wolo fait divers kɔnɔna la ni kɛra musolaka dɔ kɔni ye min na ale furucɛ yɛrɛ kɔni ye sariya gɛlɛntigi kɔni ye wa a man di a ye a ka sariyaw ka kan sɔsɔ nka nin don kɔfɔlen na yirala k'a fɔ ko ni muso in kɔni bana a cɛ ka sariya dɔw yɛrɛ de kɔni kunna min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye cɛ dusu bɔra cɛ y'a sɛbɛkɔrɔci fɔ ka a jogin ka a da joli la tuma min na waleya kɔni kɛra cɛ tununa a taga yɔrɔ ma dɔn nin baara in kɔni kɛla an ka jamana marabolo dɔ o kɔnɔna Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisigɛ kɛra ni kunnafoniya dama ninnu de bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ala ka juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka dɔgɔkun furacɛ timɛ ko ɲuman di a ma